odora nin dɛ o y'ale nun ka sɔmi o de o capacité quoi donc ale bɛ fɛn dɔ kasa ta yiri la anw tɛ se ka min kasa ta bon ale ma n'o kasa ta bon n'anw ye dunta di ale ma sisan n'a a b'a a kasa ta sisan ni fɛn nin bɛ dun a bɛ bɔ nun de la ka na da la mais n'a tɛ dun a bɛ bɔ nun de la ka na duguma fo kuma dɔ la a b'a tɛgɛ jɔsi duguma yɛrɛ. Ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento suzo fana ani len shima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krekre aboto fin wuri chori o ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dan so ko niko hotep oni joni tuma tamarka josawate kawre ke kabama gatoma au barika na kadege kolgoto imotab dumia. Bienvenue dans notre émission intitulée Sondons la nature. On est une émission mandi kono émission moni anya toke ko ga sunko yininga. Anga sunko yininga. Donc nature de sunko yin bamanangana. Donc ka sunko yininga sondons la nature. Ola sa e ambe fulkanda karamo ba mano e badi samake ka sorga danga wala kono. Karamo ini tuma. Aba klogoto imotab dumia irani tuma banga lameje klube fo ma fo tep kuni jo kuni sene ko damarika jo sabati ka urki ka bamba. Aywa karamo foli temene ko bi amna kuma anga nima fendo kan donc ola nima femoni mako were yambi ajala ebi atoko fanye kama kudu do fanye ani mu kunyuma yere ato ere ye ni maraya kungoso ba ko fo étiquette gwansa anga mo ba ko te ko kunfeya hazaro te voilà c'est-à-dire e manamu miri hazare oredo e miri da ori hazare etisemuna walma ema mufamu walma ema munya do de azari note azarte wala karamo kuma bibolo oni ningali jarani karamo ko lo to ibmutab dumbia kungo so ya yoro anyere ba do ko kungo so kungo kono ko on kelembe ka fenema demando bla ambulukro aywa kanu ya drontere kanu drontere nyachi ba de bula on du meka anga sungu yininga ni an fana ka o tabolo lajɛ an ye olu mara yan nɔ walasa u ka an bilasira ni sungun kɔnɔ kow de o fɛn min filɛ nin ye na an kɔfɛ ni mɔgɔw ɲɛ b'a jala u b'a fɔ nin de ma ko warabilen warabilen ye fɛn ye fɛn dogolen tɛ bari n'i nana Bamakɔ kuma dɔ la i bɛ Bamakɔkaw mankan mɛn ko bubu tiga ko bari ko tiga ɲimi ka d'a ye tiga ka d'a ye kosɛbɛ ni bubu tiga b'an anw bolokɔrɔ yan n'anw bɛ kungo so yan anw fana y'a ye k'a fɔ ale bɛ ko dɔw de ɲa an ye dɔnniyaw de b'a bolo ani bilasiraliw de b'a bolo an mago bɛ minnu na ne ye ninnu bila yan sisan ni min filɛ yɛrɛ n'a bɛ ka munumunu da fɛ n'an bɛ ka fɛn dɔw d'a ma an b'a fɔ ale ma ko mogili an y'o ta siniman dɔw de la bari u y'a ye tubabuw ye siniman dɔw kɛ ka adamadennin dɔ kɛ baganw cɛla u b'a wele ko mogili o tun ye k'an dɔgɔya de i m'a ye nɛniw ni fɛnw yɛrɛ b'o la majigin dan don an y'a tɔgɔ da nin de la bari u tun bɛ k'a fɔ a ma mogili k'a jate ko gɔndennin de don quoi i m'a ye bari gɔn yɛrɛ de y'a lamɔ ani bagan wɛrɛw kungo kɔnɔ an y'o tɔgɔ da nin na mais an kun t'a dɔn ko fitininin ni mogili ni ko kun ye musoman ye voilà mais an kɛlen na k'ale siri an ka jama kunbɛyɔrɔ an y'a ye k'a fɔ mogili yɛrɛ ka dunan kunbɛn wala jama kunbɛyɔrɔ ye n'an b'a fɔ ale ma dunan kunbɛn mogili yɛrɛ de ka a ka teli ka dunan nakan mɛn quoi i m'a ye a ɲɛ bɛ taa yɔrɔ jan ka tɛmɛ an bɛɛ ta kan ale filɛ nin ye hali ni yiri dibila yan ka kungo dibi kosɛbɛ ni yiribulu ni yiridenw ni kɔnɔw ni fɛnw ye ale b'i sigilen to yan ka tu fan dɔ ɲɛ i m'a ye moto kan bɛ bɔ dɔrɔn a bɛ yɛlɛ yiri la sen kan bɛ bɔ dɔrɔn a bɛ yɛlɛ yiri la wulu yɛrɛ bolikan wulu natɔla k'a sɔrɔ an si ɲɛ ma ye ale b'a dɔn k'a bɛ nale a bɛ yɛlɛ yiri la donc o kɔrɔ ye k'a fɔ an sɔmi fɛn minnu b'an na n'an danna n'u ye n'o y'an ɲɛ n'an tulo n'an da ye k'a fɔ o kɔgɔlen de b'a la wa a b'o de kɛ ka danger yɛrɛ u b'a fɔ ma n'an b'a
b'a fɔ o ma ko fɛn dɔ min farati n'a ni farati bɛ na a b'a fɔ a b'o ye joona a bɛ sin ka yɛlɛ yiri la ten o tuma na n'an bɛ nin yɔrɔ in na yan nɔ hali mobili minnu mankan bɛ bɔ turunan na k'a sɔrɔ an yɛrɛ ma mankan mɛn dɛ mobili b'a mankan mɛn ka sin ka yɛlɛ yiri la ten o bɛ fɛn dɔ yira anw na k'a fɔ sebagaya sunkun kɔnɔ an bɛ yeli ni mɛnni ni kuma mankan bɛ taa ka dan yɔrɔ min na bagan wɛrɛw bɛ yen minnu b'a yira an na k'a fɔ ko an bɛ se ka an sama ka tɛmɛ olu kan bon o y'ale ɲɛci kɔgɔlen dɔ ye anw bolo kungoso yan filanan ye min ye sisan a cɛman bɛ yen an k'o ma ko mamati an ka bagan tɔgɔ dalen dɔ don ka k'a kɔrɔ an y'o tɔgɔ d'ale la an ye mamati bɔ fagali bolo an nana n'a ye yan de parce que a tun bɛ dugu kɔnɔ u tun ko k'a ye den dɔ kin k'u bɛ taa faga an y'a minɛ an t'a faga an bɛna bila kungoso an ye pikiri ni fɛnw k'a la bagako ni fɛn ninnu ka o farati bɔ a la a b'an bolokɔrɔ yan bon ne bɛ mamati marala a bɛ ɲini ka san 1 bɔ don dɔ de a yɛrɛ b'a dɔn n'i bɛ nin kungo ninnu kɔnɔ fɛn dɔw bɛ kɛ ne y'a juru foni dɔrɔn ko an ka taa yaala n'a degelen ɲɔgɔn na an taalen na yaala n'a ye an y'a ye k'a fɔ kungo kɔnɔ fɛn jolen yɛrɛ de don ja ale tɛ foyi de tɔmɔ ka dun n'a ma sumusumu fɔlɔ i ma nin ye hali sɔgɔmada in na anw ye sunbala de ta k'a d'a ma walasa k'o sɛbɛntiya an ye sunbala d'a ma dɔrɔn a fɔlɔla k'a magɛrɛ nun de la ka sɔrɔ k'a jigin a da la i m'a ye o kɔfɛ an ye fɛn wɛrɛ d'a ma a bɛ min dɔn ka kɔrɔ n'o ye n tamaro ye a m'o sumusumu yɛrɛ a sina k'o bila da ten bon o bɛ fɛn dɔ de yira anw na ne y'ale juru foni ka taga n'a ye kungo kɔnɔ an bɛ tɛmɛ yiri ni fɛn minnu na mamati mana dɔ tɔmɔ a b'a sumusumu ale yɛrɛ de y'a to ne yɛrɛ ja fariyara de u b'a fɔ yiri dɔ ma ko nɔrɔ naba ale de ye nɔrɔ naba bɔrɔndɔni ɲɛna kisɛ k'a da o ma bɔ dɛ a tilala k'a bulu fɔri k'a ɲimi bon ni ne y'o ye sisan an bɛ sunkun tirinira an bɛ ka kow jateminɛ an dun b'a dɔn k'a fɔ ni a m'ale faga a tɛ fɛn kɛ anw na hali n'a y'an tɔɔrɔ a t'an faga bon ale dun fana ka baga dɔɔni yiri la o sira dɔ b'ale bolo ka kɔkɔ ka tɛmɛ an mɔgɔw ta kan n'o ye a nun kasa ye sɔmi ka jan sira dɔw fɛ ni anw ye a sɔmi ka jan sira dɔ fɛ ni anw ye fɛn dɔw la ka tɛmɛ anw kan i ye min fɔ sa odora nin dɛ o y'ale nun ka sɔmi o de y'o capacité ye quoi donc ale bɛ fɛn dɔ kasa ta yiri la anw tɛ se ka min kasa ta bon ale ma n'o kasa ta bon n'anw ye dunta di ale ma sisan n'a a b'a a kasa ta sisan ni fɛn nin bɛ dun a bɛ bɔ nun de la ka na da la mais n'a tɛ dun a bɛ bɔ nun de la ka na duguma fo kuma dɔ la a b'a tɛgɛ jɔsi duguma yɛrɛ donc n'ale ye fɛn mun lajɛ sumaya ni a suma n'a kasa k'o jate dɔn n'o ye odora ye donc ni dunta don a b'a dun ni dunta tɛ a b'a fili ka tila k'a bolo jɔsi bɔgɔ la a bolo jɔsi bɔgɔ la bon ne taara ni nin yɔrɔ jan ye fo ka taga kɛ sisan suma min ni suma b'a fɛ ka tiɲɛ i n'a fɔ ni suma sira sisan n'i ye to kɛnɛ di ale ma ka to dun i ye to min dun dɛ n'i ye dɔ d'a ma dɔrɔn a b'a sumusumu ka sɔrɔ ka dun quoi i m'a ye ale yɛrɛ b'o kɛ nka n'i ye to bila ka kun ka se tile damadɔ ma n'i nana d'a ma n'a y'a sumusumu dɔrɔn a b'a bila duguma o kɔrɔ sisan n'ale y'a dun a b'a kɛlɛ wa ni mɔgɔ y'a dun a bɛ mɔgɔ kɛlɛ donc tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ ninnu kɛlen bɛ ka nin sira yira anw na yan nɔ nka o bɛɛ ta kɔfɛ a bɛ denmisɛnw ɲɛnajɛ a bɛ tila ka yɔrɔ yɛrɛ laɲaga quoi donc anw taara ka taga ale tɔgɔ lajɛ an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ ma warabilen mɔgɔw b'a fɔ fana ko bubu tiga nka nanzaraw yɛrɛ tilala k'a wele ko singe rouge ko ngɔla min don ko gɔ min don ko a kɛlen bɛ i b'a fɔ gɔnbilenma donc singe rouge littéralement ça veut dire o kɔrɔ de ko gɔnbilen i m'a ye bon u tilala ka a ɲininkali kɛ dafɛlaw ni fɛnw na dɔw fana b'a wele fana ko le singe pleureur ko ngɔn min bɛ kasi
donc u b'a fɔ ale ma ko singe pleureur parce que ni min filɛ nin n'anw y'an ka minɛnw cɛ sisan ni baarakɛla bɛɛ ma n'i ka minɛn cɛ sisan k'a fɔ i bɛ taa a bɛ kasi de i b'a fɔ ko denyɛrɛnin donc u y'a fɔ ma ko singe pleureur bon sisan komi an bɛ ka tirinili kɛ an taara ka taa non scientifique ɲini ko Erythrobus patas an taara ka t'o lajɛ an y'a sɔrɔ fana k'a fɔ o ko de ko farisogo min bilennen o de ye gɛrɛki ye quoi o bɔra ka fɔ an bɛ wara bilen mun fɔ ani singe bilen bɛ fɔ singe rouge bɛ fɔ a bɛɛ ye o bilenmanko kuma kelen a bɛɛ ye o bilenmanko kelen de ye tiɲɛ yɛrɛ la non scientifique yɛrɛ fana y'o ye Erythrobus et puis patas mais patas fana an y'a ye k'a fɔ o ye mexicains ni Amérique du Sud mɔgɔw ka tɔgɔ dalen ye ko fɛn minnu b'u sen kan an yɛrɛ b'a dɔn warabilen filɛ nin ye sisan nɔ n'a a y'a ye k'a fɔ ko faratifɛn dɔ bɛ k'a kun bɔ a bɛ wuli k'i jɔ a kɔfɛ sen de kan n'a y'i jɔ a kɔfɛ sen kan sisan a bɛ sɔrɔ ka a lajɛ ka ni danger don a bɛ boli ka yɛlɛ sanfɛ donc tiɲɛ yɛrɛ la mara ko dɔrɔn tɛ k'a fɔ k'a ka d'an ye dɛ o yɛrɛ bɛ wasa kɛ dɛ parce que fɛn ɲɛnɛman de don anw mɔgɔw jɔlen an sen kan fɛn o fɛn b'anw na o b'a la fɛn o fɛn bɛ anw na o bɛ bubu tigɛ ninnu na ɲɛ ni tulo ni farikansi ninnu ni sen ni bolo ni tulo ni kunkolo i m'a ye fo mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ kuma dɔ la tulonkɛ kuma na ko nin ye fula yɛlɛmalen de sa i y'a ye sinankunya tulonkɛ ko fula yɛlɛmalen de don fula yɛlɛmalen tɛ dɛ nka bagan de don bubu tigɛ ko kuma in est-ce que o tɛ tali kɛ fulaw la o bɛ tali kɛ fulaw la kuma dɔ la nka n bɛ n kɔlɔsi dɛ parce que buranakaw don donc a b'a fɔ c'est un indicateur naturel mun bɛ kungo so yan a bɛ mɔgɔ permettre ka bɔ fɛn caman kalama c'est-à-dire face à l'imminence d'un danger et peu importe laquelle ne serait-ce qu'un danger minime i b'a dɔn c'est-à-dire fɛn mana dɔgɔya cogo ni fɛn bɛ ka na ni mɔgɔ kura bɛ ka na ale ka agitation i b'a dɔn ni surtout n'a ma deli ka mɔgɔ min ye ni wulu bɛ ka na ni bagan wɛrɛ suguya wɛrɛ bɛ ka na a degelen tɛ mun na donc i b'a dɔn ale ka agitation na donc mais ale b'a ta kɛ ale bɛ agiter i b'o de lakɔlɔsi k'a dɔn nka ale b'a ta kɛ makun kɔnɔ fo a b'a ta kɛ makun kɔnɔ kuma dɔ la fo an dafɛ dugu diɲɛ yɛrɛ fantan naani bɛɛ dɛ u bɛ gɔn dɔn ko mɔgɔ min t'a fɛ ka don ko gɛlɛn na quoi i m'a ye bari a b'a ɲɛ datugu u ye jaw caman yira gɔn ɲɛ datugulen don u b'u saba sigilen k'a bolo biri ɲɛ la b'a bolo biri da la kosɛbɛ dɔ b'a bolo biri ɲɛ la ani tulo ni da ko n t'a fɛ k'a ye o de y'a to n b'a lakale n t'a fɛ k'a fɔ n'i y'a mɛn i tiri nɛna i y'a labɔ de wa ne t'a fɛ ka kɛ seere ye ko n b'a lamɛn fana donc sisan i b'o saba sigilen sɔrɔ ni mɔgɔ min b'a fɛ ka a yɛrɛ sɔrɔ a yɛrɛ kun kan'a da don ko la kana kungo bi a kan kana fɛn wɛrɛ k'a yɛrɛ kan donc ale de y'o tagama seere ye siya caman bolo donc bagan ɲumanba de don mais tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ fɛn o fɛn dun an b'o de dun u yɛrɛ y'a fɔ ale jakɔrɔ ko omnivore ko mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn dun ale fana b'o dun nka tiɲɛ yɛrɛ la dɛ ale bɛ fɛn dɔw dun an t'o dɔn k'o ye dunta ye parce que ale nun bɛ baga ta o la quoi donc tiɲɛ yɛrɛ bagan nin a bilali an bolokɔrɔ kungoso yan a b'an dɛmɛ an ka sungun ɲininkali la fɛn minnu bɛ yen ni an t'olu dɔ dun fɛn an bɛ se k'o dɔw jate dɔn ale fɛ fɛn minnu bɛ yen yɛrɛ fana ni an bɛ an tulo gɛlɛya ka kɛ ka sɔrɔ a ma ɲi a ma pare i ye dumuni kɔmɔnen min fɔ souvent donc ni ko dɔ situation dɔ la i bɛ taa sɔrɔ an bɛ a dɔw dun ten bon i b'a ye ni i ni fa kɛ dumuni kɔni sira dɔrɔn o kɔni o y'ale tana ye o y'a tana ye n'a kumuna ka se yɔrɔ dɔ la parce que a b'a dɔn de n'a ye hakɛ min tɛmɛ anw t'a dɔn anw bɛ sin k'a fɔ ten nin bɛ kɛ to sira duman ye ne yɛrɛ delila ka na ni buru ni fɛn dɔw ye a bɛ buru dun a bɛ pati dun y'a ye hali ninnu bɛ sogo dun koyi nka n'i y'a bila a ka kumu ka tɛmɛ hakɛ dɔ kan dɔrɔn o bɛ sin k'a minɛ k'a sunsun k'o dɔn o la ka sɔrɔ k'a da duguma k'u kɔ don a la donc an ka yiriden dɔw bɛ yen nɔ ne yɛrɛ ma sɔn k'u dun ne y'u sɔrɔ yan nɔ ne ma sɔn k'u dun n kun t'a dɔn yɛrɛ o bɛ dun mais n nana di olu ma u y'a sumusumu k'a dun n fana jafariyara ka taa lajɛ min don bon yiriden wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu tun bɛ dun ka kɔrɔ mais ne t'a dɔn k'a bɛ dun ne b'a fɔlɔ k'a di ninnu ma ka n ja sigi a kan donc tiɲɛ yɛrɛ la tubabuw bɛ to ka fɛn dɔ kɛ an b'a fɔ ko ninjuguya don dɛ parce que olu y'u ta la tɛmɛ anw ta kan parce que kuma dɔ la u bɛ ngɔn ninnu minɛ k'u don laboratoire yɛrɛ la ka fura kuraw dilan k'a kɛ olu la fɔlɔ
y'a ye kuma dɔ la a caman bɛ sa f'a dɔw bɛ ɲani yɛrɛ u b'a dɔw mara san caman bon mais an ma se o ma an bɛ tugu ninnu kɔ ka ninnu kɛcogoya lajɛ ka sɔrɔ k'u ka dɔnta ta k'o fara an ta kan voilà donc k'an ka ɲɛnɛmaya kɛ fo ka wasa sɔrɔ n'o ye ni ka sɔrɔ k'o ɲanakali kɛ i m'a ye bon mɔgɔw bɛna o de lajɛ. Ayiwa o la san hakili la nin bɛ somɔgɔ sanu bɔ an y'o de fɔ ko ka sunko ɲininka ko a kɔrɔ dɔ de ka an yɛrɛ ɲininka ka an lamini fana ɲininka donc an mamuso sanu dɔ tun bɛ yen donc tigiba n'o ye Danba ye musokun Danba ale y'o de fɔ ko mɔgɔ bɛ se fɛn bɛɛ la mais a nɔgɔya k'o bɛ bɔ miiri de la donc o la ka fili ka da yan ko hɔtɛp. Ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento suzu fana ani len shima ko tarabali kunjo brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o ko likuru kele marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko